Muso tele jabarani filɛbagaw assalamu alaikum. Aw bisimila aka kunafoni kɛnɛ kan. Fɛn min karo k'a fɔ ka walawali kɛ ka ɲɛsin ma Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan na aw dan ka se. Min ye karo k'a fɔ jɛkulu min bɛ n'a bɛ wele ko Save Children. Save Children n'ale ka se ka denmisɛnninw tanga i karo k'a fɔ olu ye ayiwa min ye nunan tangalanw ye sa olu y'o di minisiriso ma. Minisiriso min n'ale ɲɛsinnen bɛ kalanko kunkanko kibaruyaw ma. Ka kɛɲɛ ni nin waati ni fɛn min ye ayiwa jɛkulu min bɛ wele ko Save Children ale kɔni ye karo k'a fɔ min ye ayiwa nunan tangalanw ye k'o di Mali kɔnɔna na minisiriso ma. Minisiriso min ɲɛsinnen bɛ ayiwa kalanko kunkanko kibaruya ma ayiwa olu kan ka lase maa minnu ma o ye lɔgɔlikaramɔgɔw ye lɔgɔlikaramɔgɔw ani kalandenw maa minnu kan ka nin sɔrɔ Mali kɔnɔna na sa o ye karo k'a fɔ marabolo minnu bɛ Gawo kɔnɔna na ka taa se Sikaso Mopti ale ni Tɔnbɔkutu maraw ma ayiwa kalanko hukumu kɔnɔna na lakɔlimatriw ale ni kalandenw ayiwa o kɛnɛ kan sa maa min kun bɛ Alima Ture ale ye min sɔrɔ sa an ka jɛ an k'o lajɛ. Jɛkulu min sigilen don denmisɛnw ka lakana ni sabatili kama n'o bɛ wele ko Save Children. U b'a fɛ denmisɛn ninnu bɛɛ ka siniɲɛsigi ɲuman sɔrɔ Mali kɔnɔ ani diɲɛ fan bɛɛ fɛ. Anw ka baara bɛnnen bɛ ka sira ɲuman d'u kɔrɔ k'u dɛmɛ kalanko sira fɛ ani k'u kisi kasaraw ma. Anw ye masiki ninnu di o hokumu de kɔnɔna na lakɔlidenw n'u ka karamɔgɔw bɛɛ bɛ se ka kisi cogo min na coronavirus bana in ma. Minisiriso min ɲɛsinnen bɛ kalanko koɲɛw ɲɛnabɔli ma olu ka lasigiden n'o ye Mamadu Keyita ye ale bɔra k'a ka nisɔndiya jira. Sɔrɔ yan hukumu kɔnɔna la o ye masiki di ye an ka ekɔlidenw ma ekɔlidenw minnu ka ka examen kɛ ɲinan kɛrɛnkɛrɛnnenya na Sikaso Kucala ani Mopti ekɔlidenw masiki ninnu dira Save Children de fɛ. Ne nisɔn ka di bi barisa yɔrɔ minnu talen filɛ nin ye o yɔrɔw ye an ka ekɔlidenw ka ca yɔrɔw la kosɛbɛ. Yɔrɔw do gɛlɛya dɔɔni bɛ yɔrɔ min na ni ye Mopti yanfan jateminɛ gɛlɛya dɔɔni bɛ yen nka n bɛ min fɔ ni masiki nana ka fara dɔwɛrɛ de kan hakili b'a la jamanakuntigi tun ye layidu ta k'a fɔ ko maliyɛn kelen masiki kelen o hukumu kɔnɔna la anw ka ekɔliden fɛn fɛn bɛ yen n'u ka ka examen kɛ ɲinan ani ekɔlikaramɔgɔ minnu b'u kun ani n'u ka administration mɔgɔw olu bɛɛ tun ye masiki kelen sɔrɔ. N'i y'a jateminɛ a bɛ taa masiki 100 ɲɔgɔn na bɛɛ tun ye masiki kelen kelen sɔrɔ. Bi nin b'a tɔ Sikaso Kucala Mopti olu bɛɛ bɛna masiki 3 sɔrɔ barisa ni masiki bɛ u bɛɛ 2 ma donc u bɛɛ bɛna masiki 3 sɔrɔ. Donc ne nisɔndiyalen don barisa n'i ye bana in kɛlɛ ekɔliso la c'est comme n'i ye bana in kɛlɛ jamana yɛrɛ kɔnɔ. Fɔ k'a dɔn ko masiki ninnu hakɛ tun bɛ bɛn 35 ma n'o bɛ bɛn an ka sefa wari miliyɔn 26 n'a kunkanfɛn ma. Nin ye bɛnkan sɛbɛn min n'a kɛra API ale ni a ɲɔgɔnna jɛkuluw fɛ n'o ye karo k'a fɔ dɛmɛbaa jɛkulu ye ayiwa ka sin i karo k'a fɔ fɛn min jɛkulu minnu bɛ Mali kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya jɛkulu minnu bɛ musolakaw tɔgɔ la. Mali kɔnɔna na min ye ayiwa API karo k'a fɔ ale karo k'a fɔ o ni bɛnkan sɛbɛn kɛ ka ɲɛsin ani a dɛmɛbaga jɛkuluw ma ayiwa i n'a fɔ ONIFAM ani EMAPI ka taa se a ɲɔgɔnna tɔw ma ayiwa bɛ don hukumu kɔnɔna na sa o ye fɛn min ye karo k'a fɔ jɛkulu olu dɛmɛni olu taama ɲɔgɔnyali ka se ka olu bilasira a bɛ don o hukumu kɔnɔna na ayiwa kɛrɛnkɛrɛnnena fɛn min ye musolaka jɛkulu ye sa ka se ka olu dɛmɛ u ka taama hukumu kɔnɔna na an'u ka baara siraw hukumu kɔnɔna na. O kɛnɛ kan sa maa min tun bɛ muso TV tɔgɔ la o ye Aminata Gundo Keyita ale ye min sɔrɔ ka na an ka jɛ an k'o lajɛ. Cogo min na o bɛ se k'u ka laɲini sigi sen kan API Mali mako bɛ mɔgɔ la mɔgɔ minnu ka baara bɛnnen bɛ foroba cakɛ ma ka dɛmɛ kɛ cakɛlaw bɛɛ ye nka kɛrɛnkɛrɛnnenya la musow ka cakɛdaw o hokumu kɔnɔna la API Mali y'a ŋaniya ka bololabila kɛ bɛnkan sɛbɛn dɔ la ani cakɛda dɔw cɛ n'o ye CEMAPI APEXI ani ANANORM ye. CEMAPI ɲɛmɔgɔ ko ni jɛɲɔgɔnya in ka kan ka fɔ sabula ni laɲini dabɔlen don ka musow kɛnyɛrɛyew dɛmɛ. Pour que projet in bɛ se ka réussir cogo min na CEMAPI bɛ ni occupé volet min ye propriété industrielle ta ye
k'an ka kɛ yɛrɛ ye baarakɛlaw protéger cogo min na k'u lakana an ma norme bɛna baara kɛ qualité fanfɛla la yalasa an ka produit minnu bɛ dilan yan nɔ minnu bɛ bayɛlɛma yan nɔ u bɛ se ka kɛ qualité ye cogo min na u bɛ se ka marché extérieur sɔrɔ cogo min na min ye APEX ta ye o ye ka musow dɛmɛ k'a yir'u la opportunité minnu bɛ yen extérieur la marché wɛrɛw kan pour que u bɛ se k'u ka produit exporter cogo min na donc o n'a ɲɔgɔn comment dirais-je convention de don yalasa baara bolodalenw de don pour que an bɛ se ka musow dɛmɛ cogo min na ka u ka sɔrɔw yiriwa u ka entreprise bɛ se ka contribuer cogo min na an ka économie na. Président hakili nana bolonɔbira kɛra nin bɛnkan sɛbɛn na anw n'an ka jɛɲɔgɔnw ni ɲɔgɔn cɛ ka da kan olu b'an dɛmɛ kosɛbɛ togo min na musow ka kɛnyɛrɛye baara bɛ se ka jiriwa anw ka jamana kɔnɔ. Nin baara in an y'a daminɛ kalo damadɔni ye nin ye mais bi an bɛ kɛnɛ min kan o ye an ni gouvernement ka service wɛrɛw an jɛra k'an bolo di ɲɔgɔn ma pour que musow ka entreprise bɛ taa ɲɛ cogoya min na Mali la an bɛ se ka ɲɔgɔn dɛmɛ pour que o objectif bɛ se ka atteindre cogoya min na o structure ninnu ye état ka baarakundaw ye minnu ka baarakɛyɔrɔ bɛ spécificité dɔ b'u la bɛɛ n'i ka jɔyɔrɔ don dɔw bɛ olu ta ye qualité kow ye dɔw bɛ olu ta ye entreprise tɔgɔ a bɛ se ka garantie cogoya min na pour que mɔgɔ wɛrɛ kana i tɔgɔ ta ka taa baara k'a la i ɲin'a ma donc n'an y'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma o bɛɛ ye baara ye min bɛ se ka to musow ka entreprise bɛ se ka développer normalement an ka jamana kɔnɔ. Nin hakilina ye suguya fila ye fɔlɔ o bɛ ONIFEM ni jamana kunkan filanan o bɛ UNCD n'o sinsinnen don Mɔti mara la. Ana fɛn min ye ayiwa minisiri ɲɛmaa ye sa ale kɔni ye walansɛmɛ i ka dɔn k'a fɔ ale ni walantakura u donna ɲɔgɔn na min ye minisiri ɲɛmaa Bubu Sise ale ka dɔn k'a fɔ walansɛmɛ k'a di jamana ɲɛmaa ma n'o ye Ibrahim Boubacar Keita i ka dɔn k'a fɔ walansɛmɛ kɔni ale ni walankura ka di a ma a si ni si ma kɔrɔya ni si ye. Mali kɔnɔ i ka dɔn k'a fɔ ka kɛɲɛ ni alamisa don juin kalo tile 11 san 2020 min ye Dr Bubu Sise minisiri ɲɛmaa i ka dɔn k'a fɔ sariya tun b'a ɲini cogoya min na k'a fɔ ni bulonba ni ale donna i ka dɔn k'a fɔ fɛn min ye minisiri ɲɛmaa ye ale ka walansɛmɛ min ye ayiwa gouvernement ayiwa marabolo kura wɛrɛ o bɛ se ka sigi sen kan cogoya min na ayiwa fɛn min kɔni ye a ka walansɛmɛ tuma min na n'a y'o sɛbɛn k'o di jamana ɲɛmaa ma n'o ye Ibrahim Boubacar Keita ye i ka dɔn k'a fɔ walansɛmɛ a sɛbɛn minɛnen kɔfɛ o nɔrɔgɔnnen na min ye jamanakuntigi ye sa a ye danaya kurakura k'o da ayiwa min ye Dr Bubu Sise kan k'a kɛ minisiri ɲɛmaa kura ye tuguni. Minisiri ɲɛmaa kuraya o walankura tale Dr Bubu Sise ale ye waleɲuman dɔn kɛ ka foli kɛ ka ɲɛsin jamanakuntigi ma Ibrahim Boubacar Keita. Min ye ayiwa Dr Bubu Sise kuma min na ni ale a ka walan sɛbɛnnen kɔ ayiwa min kɔni jamanakuntigi ye o ye danaya min kurakura ka ɲɛsin a ma ayiwa i ka dɔn k'a fɔ Bubu Sise a kumana a y'a yira jamanakuntigi la k'a fɔ a ye danaya min kurakuraya ka ɲɛsin ale ma a bɛnn'a ma a diyara ye o kɔni nin ye danaya o hukumu kɔnɔna de min ye kabiri kunu alamisa juin kalo tile 11 min ye Dr Bubu Sise ale ye ayiwa minisiri ɲɛmaa kuraya a ye o baara ta tuguni ayiwa waati n'a nataw la sa min ye ale ni jamanakuntigi Ibrahim Boubacar Keita yɛrɛ u n'a sigi k'a fɔ kɛ min ye ayiwa minisiri tɔw olu bɛ se ka suganti cogoya min na kɔni a bɛ min yira jamanakuntigi la o de ye k'a fɔ a ye danaya min kurakuraya k'o da ale kan ayiwa ale kɔni labɛnnen don ka danaya in ka minɛn fa ani a bɛna maaba wɛrɛ minnu ta ka fara a yɛrɛ kan ka gouvernement kura sigi i ka dɔn k'a fɔ a b'a yira jamanakuntigi la k'a fɔ waati n'a nataw la u na u yɛrɛ di walasa jamana in a bɛ se ka basigi cogoya min na. Ka kɛɲɛ ni gɛlɛya minnu bɛ jamana kɔnɔ nin waati in na fɛn minnu ye an ka diinɛ tigilamaaw ye olu dɔw farala ɲɔgɔn kan k'a yira k'a fɔ fɛn min ye ayiwa juin kalo tile 5 jamakulu minnu bɔra k'a ɲini k'a fɔ Ibrahim Boubacar Keita n'ale ye jamanakuntigi ye a ka walansɛmɛ ko o tɛna kɛ fɛɛrɛ ɲuman ye. Min ye ayiwa Haut Conseil Islamique n'ale jɛkuluba min sigilen bɛ Mali silamɛ tɔnw tɔgɔ la i ka dɔn k'a fɔ olu ka jabala o kɔni kɛra ɲɔgɔn ye yɔrɔ min ni diinɛma caman yera a kɛnɛ kan
ayiwa lajɛ kun ye min o de k'a fɔ Mali bɛ gɛlɛya min kɔnɔ nin waati na ayiwa min ye ayiwa juin kalo tile 5 jamakulu min bɔra ka laɲini min kɛ k'a fɔ jamanakuntigi a ka walan sɛmɛ ayiwa fɛɛrɛ bɛ se ka ɲini o la cogoya min na sabula olu y'a yira k'a fɔ min kɔni laɲinina k'a fɔ o tɛna kɛ fɛɛrɛ ɲuman ye sabula min ye jamanakuntigi ni ale ye walan sɛmɛ nin waati na a bɛ fɔ min ma ko vide institutionnel ni jamana lankolon tora o waatinin kɔnɔ ko tiɲɛni bɛ se ka don jamana kɔnɔ min kɔni ye san 2012 ye ko o ye kasara min lase ayiwa jamana in ma ko bɛɛ lajɛlen hakili b'o la min ye Mahamadu Jamutani n'ale ayiwa secrétaire général ye Mali silamɛya tɔnba tɔgɔ la ale kumana ayiwa jɛkulu maa bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la ka yira k'a fɔ u ye sɛbɛn min dilan o de ye k'a fɔ tiɲɛ don gɛlɛya bɛ Mali kɔnɔ nin waati in na kiriko bunakun kan ka taa se kɛnɛya ma lakana ale ni kalanko ko nka o n'a ta bɛɛ ayiwa ko fɛɛrɛ wɛrɛ ka se ka ɲini ayiwa min tɛ jamanakuntigi o ka walan bila ye ko u fana b'a ɲini jamanakuntigi fɛ a ka sigikafɔ boloda a ka lamɛnni fana boloda ka bɔ jamanadenw yɔrɔ ayiwa fɛn min na maaw bɛ se ka hakilila falenfalenw kɛ a ka se ka maaw lamɛn ani maaw ka hakilila falenfalenw kɛ min ye fɛɛrɛ ɲuman o bɛ se ka sɔrɔ jamana ko la cogoya min na ayiwa min kɔni n'a ma kɛ ni ayiwa walansɛmɛ ye min ye Usman Serif Madan Haidara ale fana kumana ka yira k'a fɔ faso wɛrɛ tɛ ayiwa maliyɛnw bolo ni Maliba kelen tɛ o kuma ni a ma ɲɛ k'a fɔ ko Maliba ni gɛlɛya nana kɔnɔ fo maliyɛn kelenw a ka sigi a ka kuma ayiwa ko a bɛɛ lajɛlen kana kɛ ni kɛlɛ ani mankan ye ayiwa min kɔni olu ka laɲini o de ye jamanakuntigi a ka maaw lamɛn ayiwa min ye jamakulu minnu fana bɛ k'a ɲini k'a fɔ jamanakuntigi a ka walan bila o jamakulu fana ka u bolo da dusukun kan ayiwa olu fana ka se ka jamanakuntigi ka kuma ɲɔgɔnya u ka se ka ɲɔgɔn faamuya. Mali jamana kɔnɔ ko Mali l'armée kumana k'a yira k'a fɔ fɛn min kɔni ye fanga sugu ye k'a firi a nun kan ayiwa ko kɔni bɛna gɛlɛya a bɛ fɔ fɛn min ma ko coup d'état ayiwa min kɔni ye Mali l'armée olu kumana k'a yira k'a fɔ fanga sugu k'a firi a nun kan ko o bɛna gɛlɛya ayiwa ka kɛɲɛ ni juin kalo tile 5 tɛmɛnen jamakulu min bɔra ayiwa n'o ye k'a yira k'a fɔ jamanakuntigi a ka walan sɛmɛ hakaja hali n'a sɔrɔ jamaw bɛ minnu y'u kunda jamanakuntigi jabala kan ni ŋaniya wɛrɛw ye k'a sɔrɔ min kɔni ye lamɛn olu kɔni kun kumana ɲɔgɔn ye k'a yira k'a fɔ ayiwa bɛɛ lajɛlen ka i hakili to i yɛrɛ la bɛɛ lajɛlen k'i sigi ni weleli ye sanga ani waati bɛɛ lajɛlen fɛn min kɔni ye armée de terre n'o ye duguma kɛlɛkɛlaw ye ayiwa ka taa se sanfɛ kɛlɛkɛlaw ma garde nationale ale ni gendarmerie mɔɔw ka taa se génie militaire ma ko cikan kun fɔra nin bɛɛ lajɛlen ye k'a fɔ u ka se k'u sigi ni bɔli ye waati bɛɛ lajɛlen na ka se ka ayiwa jama dalakoro tiɲɛniba o kana se ka don ayiwa min kɔni ye marche o hukumu kɔnɔna ye ayiwa o b'a yira k'a fɔ fɛn min kɔni ye min ye chef d'état major olu bɛɛ lajɛlen kun ye kunnafoniw di ɲɔgɔn ma k'a fɔ ayiwa maa kɔni kana dangari kɛ jama la ayiwa nka u ka jama kɔni k'a lakɔlɔsi tiɲɛni o kana se ka kɛ cogoya min na hakaja fo ka taa se jamanakuntigi yɛrɛ o jabala ma i kɔni Mali kɔnɔna na bulonba ale ɲɛma n'o ye Musa Tinbine k'a fɔ ale bamuso i ka dɔn k'a fɔ ale ka kalifa o minɛna la min ye Mali kɔnɔna na bulonba ale ɲɛma ayiwa n'o ye Musa Tinbine k'a fɔ ale ka bamuso ka kalifa o minɛna la ko in kɛra alamisa don juin kalo tile 11 ka yira k'a fɔ fɛn min kɔni ye a jɛnaja bɛɛ lajɛlen o bɛ kɛ ayiwa bi juma min ye ayiwa min ye Musa Tinbine a yɛrɛ ka jabala la juma seli olu bɛɛ lajɛlen kɔfɛ ka dugawu don kɛ Ala ka hinɛ banbaatɔ la Mali kɔnɔna na coronavirus kunkanko kibaruya Mali yɛrɛ kɔnɔna na Mali kɔnɔ nin waati in na min kɔni ye maa 1739 ye olu de garizigɛ kɛra banakisɛ in ayiwa ka taa se maa minnu kɛnɛyara banakisɛ in bolo o ye maa 989 ye nin waati n'a kɛra sababu ye ka maa minnu tanya maa 100 ani maa 1 min kɔni ye maa minnu bɛ furakɛli la banakisɛ in ayiwa ale bolokun kan nin waati na o ye maa 700 ani maa 50 ye Faransi jamana kan dugu dɔ bɛ ale ka ayiwa marabolo kafo ɲɛma sugantiw la ayiwa min kɔni ye kalanden dɔ ye ale de ye garizigɛ sɔrɔ o ko la a si bɛ san 18 na Faransi kɔnɔna na ayiwa min kɔni ye maire sigi ye n'o ye ayiwa yɛrɛ mara kafo olu ka sigili ye
min ye kalanden ale garisɛgɛ ye fara ci o la n'o ye Igo Biole ale kɔni kalanden don a si bɛ san 18 na ale kɔni ni a bamuso olu de bɛ u ka ayiwa du kɔnɔna la min kɔni kuma min na ni yɛrɛ kofɔw dabɔra ayiwa mɛriya ɲini na n'o ye yɛrɛmarakafow ɲinini ye olu ka dugu kɔni n'o ye maa 450 ye dugu min bɛ ni kalanso tɛ a la ni jagow fɛnɛ o yiriwalen tɛ a kɔnɔna na ale kɔni wulila k'i kanbɔ a y'a yira k'a fɔ min kɔni ye kalafili o yɛrɛ kofɔ hukumu kɔnɔna na kabiri o waati min kɔni ale sisan kɔni o ye maaw dabaliya ban kosɛbɛ o y'a yira k'a fɔ min kɔni ale sisan ye ko yalima a degelen bɛ ayiwa yɛrɛmarakafo o kow ɲɛnabɔli la wa maa dɔw fana ye ɲininkali kɛ min kɔni ye sigida kow yɛrɛ wa a bɛ se ka ɲɛnabɔli kɛ o ko la wa fɛn min kɔni ye min kɔni danaya kɔni o tara k'o da kan an bɛ waati min na i ko bi. Inde jamana kan olu kɔni kɛra ayiwa min ye jamana 4nan ye nin waati in na maa minnu kɛra k'a fɔ coronavirus a cayara jamana minnu kɔnɔ diɲɛ seleke 4 bɛɛ lajɛlen olu kɛra jamana 4nan ye. Indi dugukolo kan min kɔni ayiwa olu kɛ jamana 4nan ye min kɔni ye coronavirus ko kunkanko kibaruya a yirala k'a fɔ nin waati in na fɛn min ye maa 200 ani maa 97 ka taa se maa 535 olu de garisɛgɛ kɛra ayiwa coronavirus ye nin waati in na o de bɛ olu kɛ jamana 4nan ye diɲɛ kɔnɔ ayiwa yɔrɔ min bɛ wele ko Royaume-Uni olu kɔfɛla la i ka dɔn k'a fɔ min kɔni ye ayiwa banakisɛ in a bɛ ka juguya olu fɛ nin waati in na ka kɛ ni jumadon suɲɛkalo tile 12 ye min kɔni ye maa 297 ka taa se maa 535 ma ayiwa fo ka taa se min kɔni ye ayiwa maa 100,000 u bɛ o masurunyana nin waati in na ayiwa minisiriso min ɲɛsinen bɛ kɛnɛya ko ma u ka dugu la o y'a yira k'a fɔ ayiwa maa 10,956 olu kɔni de i ka dɔn k'a fɔ ye banakisɛ in sɔrɔ tile 1 laban ninnu kɔnɔna na o b'a yira k'a fɔ fɛn min kɔni ye banakisɛ ye ni fɛɛrɛ ma tigɛ a la olu fɛ ni fanga bɛ ka taa kosɛbɛ. Lamɛrikɛnw fɛ min ye Donald Trump ye ale y'a yira k'a fɔ u bɛna u ka kɛlɛkɛcɛ dɔw lasegin ka bɔ Iraki jamana kɔnɔna na. Min ye lamɛrikɛnw fɛ u y'a yira k'a fɔ olu kɔni bɛna u ka kɛlɛkɛcɛw dɔgɔya ayiwa ka bɔ Iraki jamana kɔnɔna na ayiwa sabula min kɔni ye kɛlɛ ye ni o bɛ senna a mɛnna min kɔni ye ayiwa bamanciya kɛlɛw ale ni diinɛko kɛlɛw olu bɛ senna min kɔni ye lamɛrikɛnw ye mun bɛ ka dɛmɛ don Iraki jamana ma ayiwa ni kɛlɛkɛcɛw bilali ye ka taa u ka dugukolo kan ka taa u dɛmɛ ayiwa nin waati in na min kɔni alamisadon juin kalo tile 11 u ye miirinaw ta k'a yira k'a fɔ u ka kɛlɛkɛcɛ minnu bɛ Iraki dugukolo kan u bɛna caman bɔ olu la ayiwa ka kɛɲɛ ni Lamɛriki jamanakuntigi yɛrɛ ka kuma ye n'o ye Donald Trump ye ale y'a yira k'a fɔ a b'a fɛ ka dansigi kɛlɛ la kɛlɛ min ni ayiwa ban waati t'a la ale kɔni b'a fɛ k'a ka kɛlɛkɛcɛw dɔgɔya ayiwa ka bɔ Iraki maaw ka dugukolo kan tuma min na n'u ye nin miirina in ta u ye a kɛ sɛbɛn ayiwa k'a ci Iraki olu yɛrɛ ɲɛmaaw ma. Muso tele jabarani filɛbagaw nin bɛ dansigi an ka bi kunnafoni na an b'aw fo ka waleɲuman dɔn aw k'an bɛn muso tele sanfɛ waati wɛrɛ.